M7 Jabarani filɛbagaw foli ni walimadɔn an b'o kɛrɛnkɛrɛn ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni foli ka kan ka da mun kan aw ye danaya de ta k'a da anw kan kunnafoni ɲuman bilasirali kalan ani faamu sɔrɔ ɲuman yɔrɔ ɲuman kɛrɛnkɛrɛnlen aw ye anw kɛ o ye o de la anw bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase aw ma dantɛ aw foli la kɛnɛ min n'a bɛ sigi aw bɛɛ lajɛlen ye n'an b'a wele ko kɛnɛya kuma kuma foyi tɛ fɔ yan kɛnɛya kunkankow kɔ bamananw b'a fɔ ten bana kunbɛn o kan to yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi o de la jɛmukan in an bɛ wuli ka se an ka dɔgɔtɔrɔw ma minnu tigɛ ko la ka jɛ kosɛbɛ n'u ye baara in kalan ka a ɲɛdɔn k'a kalan k'a faamu an bɛ s'u ma u bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye degun mun bɛ se ka adamaden sɔrɔ ka sanga a ka kɛnɛya yɛrɛ ma o de la an ka wulikajɔ kɔnɔna na an wulila ka se ɲɛ dɔgɔtɔrɔ ma ɲɛ furakɛli dɔgɔtɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ docteur Abubakar Sidiki Fɔnba kan Abubakar Sidiki Fɔnba n'o ye ɲɛ furakɛli dɔgɔtɔrɔ ye ani a bɛna masala i ka dɔn k'a fɔ degun dɔ kan min bɛ buna adamaden sɔrɔ i ɲɛna n'o ye bugun ye an b'a mɛn bugun kuma caman an t'a dɔn fɛn min de don an fana caman ni degun dɔ y'an ɲɛ sɔrɔ an bɛ wuli ka taa furakɛli kɛ an yɛrɛ ma ka sɔrɔ an ma a dɔn b'an ŋanaw sɛgɛrɛ o la sa an bɛ a fo ka walimadɔ an bisimilali la dakuru ɲɛ fɔlɔ folikan ka kɔrɔfɔ di a ma a k'o lase filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma an ka sɔrɔ ka don ɲininkaliw kɔnɔ ka sɛmɛ o la a la ɲininkali mun ni an bɛ an jigi da jaabi kɛrɛnkɛrɛnlenw kan min bɛna anw ni aw nafa docteur Abubakar Sidiki Fɔnba i ni ce anw bisimilali la ayiwa dakuru ɲɛ fɔlɔ folikan mun mana kɛ i bolo ka lase an filɛlibagaw ma yanni an ka ɲininkaliw sɛmɛ i la. n b'i fo ka M7 maa o maa bɛ k'an filɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo maa caman bɛ ne dɔn u bɛ n dɔn politiki sira de fɛ mɛ n'i y'a mɛn i bɛ politiki baara kɛ i kan ka baara dɔ de kalan n ye baara min kalan ni n b'o baara ni jamana yɛrɛ bɛ ne sara o la o bɛ kɛ ɲɛfurakɛ bunakun de kan donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ladon kiramantonya na an bɛna kibaruya minnu fɔ mɔgɔw k'a lamɛn kosɛbɛ u ka baara kɛ ni a ye voilà o ye n ka foli daminɛ ye. ayiwa o folikan o bɛ kɛ sababu ye ka anw hakili sigi ka anw jigi sigi ayiwa kulo kunnandi o de bɛ mɛnni kɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni minnu n'o bɛ lase aw ma a kana mara aw kelen na a y'a jɛnsɛn fana barisa o bɛɛ tɛna jɛ k'a lasɔrɔ ɲɔgɔn fɛ nka minnu bɛ kɛ maa kunfɔlɔ ye k'a lasɔrɔ aw fana ka kɛ sababu ɲuman ye maa wɛrɛw ma olu fana ka se ka kunnafoni minnu bɛna di kunnafoni barikalenw de don a kɛ ka maa k'i poro a kan ayiwa i n'a fɔ bugun ye yan'an ka da don bugun na ɲɛ yɛrɛ buna adamaden fan jumɛn de don ɲɛ ka baara ɲɛsin bɛ mun ma docteur Abubakar Sidiki Fɔnba ɲɛfɔli kunkurunna na ayiwa i n'a fɔ tubabuw b'a fɔ en bref ka ɲɛfɔli kunkurun kɛ an ye ɲɛ yɛrɛ la yanni an ka don ayiwa bugun yɛrɛ bunkanko kuma. n b'i fo yanni n ka don kuma na maa o maa bɛ ɲɛ furakɛ la n b'u bɛɛ lajɛlen fo ani an yɛrɛ ka tɔn min n'o ɲɛmɔgɔ ye ne ye n'a bɛ f'o ma ko les professionnels en santé oculaire du Mali olu ka ɲɛmɔgɔ ye ne ye n b'olu fɛnɛ fo k'an ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛfurakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo i y'o ta ɲɛmɔgɔ k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ɲɛfurakɛko bunakun kan Mali kɔni ye jɔyɔrɔba bɛ Mali bolo a la kosɛbɛ maa n'i bɛ kuma maa minnu y'i kalan i ka kan ka foli lase u ma wa an bɛ foli lase jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma baaraw bɛ ka kɛ cogo min na ala ka baaraw kɛ wasafɛ ye n'i ko ɲɛ bamanankan na a bɛ fɔ ɲɛ ma de ko jibarani jibarani de ye ɲɛ ye mɛ ɲɛ mun filɛ nin ye adamadenya yɛrɛ la a bɛ fɔ fɛn ma ko sensibilité n'i ye adamaden ka sensibilité ta k'a lajɛ kɛmɛ sɔrɔda ɲɛ jɔyɔrɔ ye 80 de ye a kɔnɔna na o de y'a to a bɛ fɔ ko n'i y'a mɛn diɲɛ ka di ɲɛ de b'i bolo ko la vie c'est la vue i bɛ mun ye i bɛ se k'o de lakali
n'i ye o ɲɛkisɛ in jateminɛ ɲɛ in fɛnɛ bɛ foroko dɔ de kɔnɔ kunkolo yan fan fɛ bon n'a fɔra ko ɲɛ fɛnɛ i tɛ se ka ɲɛ fɔ n'i ma taa se kunkoloso ma sabula ka d'a kan ɲɛ bɛ yeli kɛ o ye tiɲɛ ye mais yeli in bɛ taa kunkoloso de la ɲɛ fasajuru minnu bɛ yen olu de bɛ fɛnw ɲɛfɔ k'a fɔ ko nin couleur ye nin ye karisa ye nin ye karisa ye nin ye o tɛ ɲɛ ka yeli gansan na o bɛ dépend fɛn minnu n'olu information n'o kibaruya sera ɲɛso ma ɲɛ fasajuru fɛ ka taa lase kunkoloso ma bon n'i nana jateminɛ kɛ ɲɛ yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya ni fɛn damadɔw ye n'a bɛ f'o ma ko les cellules à cône et les cellules à bâtonnet minnu bɛ sufɛ yeli latigɛ ani minnu bɛ tilefɛ yeli latigɛ ɲɛ yɛrɛ sigilen bɛ fɛn mun kan n'o o ye ye yɛrɛ n'a a bɛ baara caman kɛ yeliko ta fan fɛ o ye rétine ye ɲɛ dugarenw fɛnɛ bɛ yen o de la an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko hali an bɛ maa minnu kalan n'i ye ɲɛkisɛ yɛrɛ gansan ye fɛn duuru bɛ yen i b'o jateminɛ fɔlɔ n'i ye ɲɛ ye pour que ka dɔn ni ɲɛ b'a cogoya ɲuman na o fɛn duuru ye mun ye yala ɲɛ bɛ datugu ka yɛlɛ a kɛcogo la wa yala jɛman jɛlen don wa yala finman in finnen don wa yala fɛn wɛrɛ tɛ ɲɛ la wa yala ɲɛ yɛrɛ a bɛɛ dalakɛɲɛnen don donc n'i ye ɲɛ jateminɛ ɲɛ ye minɛn ye minɛn minnu bɛ se ka yeli nɔgɔya an ye mais yeli in bɛɛ sirilen tɛ i bɛ ɲɛkisɛ mun na a bɛɛ sirilen t'o la a sirilen bɛ fasajuru dɔw la olu de fɛnɛ b'o kibaruya ta k'o lase kunkoloso ma kunkoloso de b'o fɛnɛ y'a ye fɛn caman caman de sigilen bɛ ɲɛ kan o de y'a to a fɔ ma ko appareil oculaire donc an bɛ se ka o kuma lasurunyaw fɔ k'a yira k'a fɔ o kɔnɔnaw de la fɛn minnu ni fɛn minnu n'olu yeli bɛ kɛ n'olu ye ni tɛmɛ bɛ kɛ olu fɛ bara mana o fɛn o fɛn minɛ o fɛn kelen o bɛɛ bɛ se ka taa kɛ fɛn min bɛ basi kɛ ɲɛ na mais i b'a faamuya k'a fɔ ko ɲɛ furakɛ a bɛ fɔ ɲɛ de ma ko l'ophtalmologie c'est une branche médico-chirurgicale o kɔrɔ ye mun ye ɲɛ furali sen fɛ opération b'a la mais furakɛli fɛnɛ bɛ a la i bɛ na voilà n'i ye olu jateminɛ o de kama ɲɛ furakɛla ale ni diɲɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula bana caman bɛ yen o bɛ tali kɛ farisogo kɔnɔna na mais i bɛ se k'olu taamasere fɛnɛ ye ɲɛso kɔnɔna na donc n'i y'a faamuya ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɛ furakɛ n'i ye ɲɛko jateminɛ n'i sɔmin'a la a b'a to diɲɛ ko caman bɛ yen diɲɛ bana caman bɛ yen i bɛ se k'olu ye anw ni ɲɛ furakɛla ni diɲɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i kɛra pédiatrie ye o i kɛra a sifa o sifa ye hali tonso minnu bɛ jiginni baara ninnu kɛ u ka bana dɔw bɛ yen tonso ɲimi bana ninnu a caman bɛ ye ɲɛ fɛnɛ senfɛ donc pour que k'a f'i ɲɛna ɲɛ ko a bɛ fɛnw camancɛ de la ko caman sirilen bɛ ale la kosɛbɛ kosɛbɛ. ayiwa hakili la k'a fɔ aw ye faamuyaba sɔrɔ ka bɔ nin walawalali la donc docteur Abubakar Sidiki Fɔnba ɲɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye buna adamaden ka adamadenya kɔnɔna na ayiwa aw y'o fɔ n'i y'a mɛn diɲɛ ka di i b'a kɔnɔ in kɔrɔ ka bon ayiwa i ɲɛ bɛ ko la de donc an k'an janto an ɲɛw na jɔdaba b'u la i ka dɔn k'a fɔ an ka ɲɛnamaya la docteur Abubakar Sidiki Fɔnba an bɛ fɛ k'a dɔn bana min n'an bɛna kuma kan n'o ye bugun ye bugun bana sufa jumɛn de don a bɛ sɔrɔ cogo di. d'accord i ka nin ɲininkali ka ɲi n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ b'a fɔ ko bugun tɔkan ye flou visuel n tɛ ka yeli kɛ ka ɲa bon n'i ye ko bugun ye tɔgɔ caman de ye ɲɔgɔn fɛ c'est à dire bana o bana n'a bɛ ɲɛ minɛ n'a bɛ kɛ sababuya ye ka dankari k'i ka yeli la bamanankan na u b'a fɔ o ma ko bugun n'u ko bugun bana minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ bugun in kɔnɔ o banaw fɛnɛ ka ca a bɛ fɔ o de ma ko les maladies cécitantes minnu b'a to n'a bana b'i la n'i ka yeli tɛ latigɛ kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ ni tubabula don mun ka jugu n'a bɛɛ ye o b'a daminɛ bana dɔ la u b'a fɔ ma ko dégénérescence maculaire due à l'œil dɛmɛla o de ka ca olu fɛ yen kosɛbɛ mais anw fɛ yan a b'a daminɛ ni bugun de ye a bɛ fɔ bugun min ma ko bugun anw fɛ yen o ye cataracte ye o ye ka falaka min bɛ maa bali ka yeli kɛ parce que n'i ko bugun dɔrɔn o kɔrɔ ɲɛ bugunnen don ɲɛ tɛ ka yeli kɛ bon bana minnu bɛ tali kɛ bugun ko kibaruya la o ye bana damadɔ ye dɔ bɛ yen an b'a fɔ ma ko cataracte o ye bugun don mais falaka de bɛ da ɲɛ sanfɛ
a dɔ fɛnɛ bɛ o ye ɲɛ so bana ye n'an b'a fɔ o ma ko glaucome o ye ɲɛ fasajuru bana ye a dɔ bɛ yen o ye n ye min f'i ɲɛna kɔrɔ nalen ka na bana kɛ k'i minɛ fo ka taa ɲɛ bɛ yelen kɛ ni camancɛ min ye n'a bɛ fɔ o ma ko makila ni yelen bɛɛ bɛ bɔ yen a bɛ tiɲɛni dɔ ye o ye dégénérescence maculaire ye bana wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko rétinopathie diabétique jabɛti yɛrɛ jabɛti kelen min bɛ maaw minɛ o fana bɛ kɛ ka sababuya tuguni ka dɔ bɔ ɲɛ ka yeli na ka ɲɛ bugun i ɲɛ kɔrɔ o bɛɛ la tuguni bana wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ veriko problème bɛ yen mɔgɔw minɛ veriko problème bɛ kɛ mɔgɔ dɔ la a b'aw k'a ɲɛ bugunnen don mais i bɛ taa sɔrɔ veriko problème de don bon bananin dɔw bɛ yen olu bɛ bugun da mɔgɔ ɲɛ na k'i ɲɛ fi mais i b'a sɔrɔ o tɛ taa ni tamaseere dɔ tɛ o dɔw bɛ i n'a fɔ ɲɛjalan dimi n'an b'a fɔ o ma ko trachome ale a mana se niveau dɔ ma a bɛ jɛ da ɲɛ kan o jɛw fana bɛ se ka na ni bugun ye ani oncocerco limɔgɔba bana min tun bɛ maaw minɛ o fana o bana bɛ yen mais an bɛ se k'a fɔ n'i nana dɔgɔtɔrɔso la n'i ko bugun b'i la dɔgɔtɔrɔ bɛ ninnu de lajɛ a ko bugun b'a la mais bugun sifaya jumɛn don. donc n'i y'a jateminɛ bugun sufa ka ca. voilà olu b'a fɔ ko bugun o y'olu ka kuma ye mais dɔgɔtɔrɔ de b'a jateminɛ karisa ko k'a ka yeta ma bon parce que n'i ko bugun o kɔrɔ ko dɔ bɔra an ka yeta la n ti ka yɔrɔ jan ye bilen ou bien fɛn dɔ bɛ k'an ka yeli bali o kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ bɛ lajɛli de kɛ yala cataracte de don wa n'o ye falaka ye ni cataracte don o fɛnɛ o ye bana ye bana min bɛ bugun da mɔgɔ ɲɛna mais a ka ca ala fɛ o caman bi sɔrɔ i kɔrɔtɔla c'est à dire a bɛ fɔ k'o ye kɔrɔbana ye wa n'o o baara la fɛnɛ i bɛ yeli kɛ mais a cataracte bɛ se ka denmisɛnnin dɔw n'a bɛ wolo n'an b'a fɔ o ma ko cataracte congénitale olu bɛ yen nɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen dɔw n'a bɛ bange. an da bɛna se o yɔrɔ ma walasa ka walawalali kɛ o la kun jumɛn na o bɛ denmisɛnw sɔrɔ munna o bɛ bange n'a ye an da bɛna se o yɔrɔ ma ayiwa ni i ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka sanga bugu yɛrɛ sufaw kan i ye sufa caman fɔ ayiwa i ye cataracte fɔ i ye trachome fɔ ayiwa a ka ca ayiwa bugun yɛrɛ i n'a fɔ i y'a fɔ bana sufa min de don an bɔra k'a dɔn sisan mais an b'a ye k'a fɔ bana dɔw bɛ yen hali ni ma se dɔgɔtɔrɔ ma joona taamasiyɛn dɔw b'a yira k'a fɔ i farati ni de bɛ ka se i yɛrɛ ma a b'i a yɛrɛ yira i la ka sigananw siraw yira karisa i cogo dɔn dɛ yala a bɔ ma fɛ i gɛrɛsɛgɛlen don min ye n'o ye signaux ye symptômes ayiwa a mɔgɔ bɛ se k'a dɔn cogo di k'a fɔ ninnu dɔ la kelen bi i la. bon an b'a daminɛ fɔlɔ cataracte la n'o ye bugun min ye falaka ye cataracte n'ale b'i la ma wolo ale bɛ commencer k'i minɛ ale bɛ kɔrɔ de bɛ na ni ale ye c'est à dire ka daminɛ san 50 la ka taa dɔw ta bɛ se ka kɔn o ɲɛ ale bɛ commencer ka da i ɲɛ kan dɔɔni dɔɔni bon n'ale bɛ da i ɲɛ kan ale b'i ɲɛ minɛ ka sɔrɔ dimi tɛ ɲɛ na foyi t'a la mais ɲɛ b'a la i ka yeli bɛ dɔgɔya san o san dɔɔni dɔɔni dɔ bɛ ka bɔ yeli la o cogoya bɛ kɛ parce que ɲɛ min bɛ yen ko cristallin n'o de bɛ yeli kɛ o bɛ kɔrɔ quoi n'o bɛ kɔrɔ o kɔrɔtɔ de bɛ kɛ fɛn jɛman ye ɲɛ kɔnɔ i m'a ye ni dɔw ta cira i yɛrɛ bɛ se k'a jɛman ye o tigi u ɲɛ kɔnɔ donc voilà o bugun bɛ i sɔrɔ ka sɔrɔ dimi tɛ ɲɛ na ka sɔrɔ foyi ma ɲɛ sɔrɔ mais a bɛ na dɔɔni dɔɔni progressivement ale bɛ na dɔɔni dɔɔni voilà bɛɛ bɛ se k'a kɛ ne bɛ se ka cataracte kɛ e bɛ se k'a kɛ ale ni si de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. mais e ko maa dɔw bɛ yen si bɛ taa ka sɔrɔ o fana ma. wa dɔw fɛ ala ye dɔw da olu t'a kɛ mais kɔrɔbana de don n'ale bɛ se k'i minɛ ka sɔrɔ i ma bana min minɛ mais ale fɛnɛ kɔnɔna na dɔw fɛnɛ a bugun tamaseere dɔ ye i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen tile fɛ u ka yeli man bon a bɛ se k'o tamaseere ka dimi t'a la mais tile fɛ yeli man bon mais ni su kora hali u bɛ se ka garde do miseli la o fɛnɛ ye ale tamaseere dɔ ye an b'a fɔ o ma ko cataracte nucléaire donc o bɛ se ka kɛ a tigi la mais n'ale kɔni bɛ nin na ale ni bana tɛ na mais a bɛ na dɔɔni dɔɔni a dɔw yɛrɛ la n'a sera yɔrɔ dɔw ma i b'a sɔrɔ yelen bɛ to ka kɛ fila ye i ɲɛ kɔrɔ o bɛɛ y'ale tamaseere dɔw ye ka sɔrɔ dimi ma na o ye cataracte ta ye ni n'a ma wolo a bɛ na dɔɔni dɔɔni bon cataracte yɛrɛ fɛnɛ bana bɛ bana la n'o y'i minɛ i bɛ se ka bugun in fɛ cataracte kɛ k'a sababuya kɛ o banaw fɛnɛ ye bana dɔw b'a to i bɛ kɔn bugun bɛ i ɲɛ minɛ olu fɛnɛ bɛ parce que bana dɔw bɛ tigɛ golo la jolila bana dɔw bɛ olu bɛ kɔn ka bugun bɔ
mɔgɔ ɲɛna bon ala y'a la kɔlɔsi fɛnɛ muso minnu bɛ produit munaba ninnu u caman bɛ bugun kɛ joona parce que produit yɛrɛ fɛnɛ fɛn mun b'a la n'o ye corticoïde ye a man ɲi ɲɛ ma olu caman bɛ bugun kɛ u bɛ kɔn ka bugun kɛ parce que o de y'a kɛ n'a bɛ fɔ mɔgɔw ma ko hali ka olu fɛn ninnu to yen o bɛɛ ɲi b'a la maintenant ni an bɔr'o la min ye ɲɛ tension ta ye n'a bɛ fɔ ma ko glaucome ale bɛ na a bɛ na dɔɔni dɔɔni bon dɔw fɛnɛ ta bɛ na kunkolodimi kɔnɔna na i bɛna ye kuma o kuma ni kunkolo y'i dimi dɔ bɛ bɔ i ka yeta la ni kunkolo y'i dimi dɔ bɛ i ka yeta la mais i bɛna ye fɛnw bɛ sisi ɲɛkɔrɔ de mais cataracte ta la dɔ bɛ to ka bɔ a la de mais cɛ tɛ sisi i ɲɛkɔrɔ mais glaucome na ɲɛ tension na mun ju bɛ fasa juru la a bɛ fɛnw sisi i ɲɛkɔrɔ bon dɔ bɛ bɔ a la dɔɔni dɔɔni o dɔ bɔla in o ti dɔwɛrɛ o ye ɲɛ fasa juru bintɔ de ye parce que n'i ye ɲɛ adamaden ɲɛ jateminɛ ɲɛ fasa juru miliyɔn 1,400,000 ɲɔgɔnna de bɛ adamaden ɲɛ kɔnɔ n'a ma caya n'o ye jateminɛw la donc ni ɲɛ tension nana i minɛ o de bɛ bɔ dɔɔni dɔɔni a bɛ bin a bɛ bin a bɛ bin n'a dun binna a tɛ falen donc a bɛ binni min kɛ n'a tɛ falen dɔ bɛ bɔ ɲɛ na o de kama a bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna ko n'i y'a ye i ka ɲɛ bɛ yɛlɛn bɛ ka dɔgɔya dɔɔni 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 i ka taga i ɲɛ ka lajɛ parce que o dɔw la n'i taara n'i ɲɛ la lajɛra ɲɛ tension tali ani examen dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ i kun pour que k'o dɔn donc o ɲɛ a bɛ fɔ o ma ko glaucome chronique ale kɔni bɛ na ɲɛ kɔni bɛ dɔ bɛ ka bɔ a la mais i tɛ fɛnw ye mais a dɔw fɛnɛ bɛ kɛ kunkolodimi t'i minɛ mais dɔw bɛ kɛ ni kunkolodimi yɛrɛ yɛrɛ kunkolo ma ni dimi kuma dɔ bɛ bɔ a la bon min ye jabɛti maa minnu minɛ sukarodunbana ale mana maaw minɛ n'i tɛ k'i ka jabɛti furakɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ jeli ci ɲɛso kɔnɔna na a bɛ fan da ɲɛso kɔnɔ o fɛnɛ bɛ dɔ bɔ ɲɛ ka yeli la o caman na fɛnɛ kunkolodimi bɛ se ka don a la mais a dɔw la fɛnɛ kunkolodimi tɛ k'a la mais e yɛrɛ b'a ye kuma jabɛti min bɛ e la dɔ bɛ ka bɔ i ka yeli la o de kama ni i y'o fɛnɛ sɔmi la i kan ka taa o fɛnɛ kɛ a dɔ fɛnɛ bɛ yen o bɛ tali kɛ hali u ka fɛn dɔ bɛ yen ko érythrite pigmentaire o fɛnɛ bɛ se ka mɔgɔ ɲɛ fiyɛ mais o bɛ kɛ cogo di c'est à dire ale banakisɛ bɛ ɲɛ périphérie de minɛ n'i ye ɲɛ jateminɛ kɛrɛfɛlaw b'a la camancɛ b'a la bon ale bana bɛ i ɲɛsin kɛrɛfɛla ninnu de ma ka dadigi k'olu la donc n'o kɛra dɔ bɛ bɔ i ka yeli la dɔɔni dɔɔni bon ni dɔ bɔra o yeli la o yeli segin man di kɔfɛ kosɛbɛ o dɔw la ni dɔgɔtɔrɔ y'a lajɛ ɲɛso kɔnɔ a bɛ taa sɔrɔ tasi finmanw bɛ ɲɛ kɔnɔ bon n ye min fɔ ko dégénérescence maculaire liée à l'âge o ye ɲɛ camancɛ vision centrale macula mun bɛ yen o de bɛ commencer ka dun dɔɔni dɔɔni ale bɛ tiɲɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ tiɲɛ dɔɔni dɔɔni o tiɲɛni dɔɔni dɔɔni o fɛnɛ b'a to ɲɛ fɛnɛ bɛ tiɲɛ o dun fɛnɛ n'a kɛra ka fɔ ko ɲɛ kura bɛ se ka d'i ma o bɛ gɛlɛya mais a furakɛli k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ kura ye o bɛ yen maintenant bugun dɔw fɛnɛ bɛ da mɔgɔ dɔw ɲɛ na n'o ye veriko ye a tigi bɛna fɔ ko n tɛ ka kɛrɛfɛ fɛn ye bon i b'a sɔrɔ o caman bɛ yen n'a nana dɔgɔtɔrɔ fɛ yen n'a yera ale b'a ko bugun don mais i b'a sɔrɔ veriko de don kɛrɛfɛ ye b'o la camancɛ ye b'o la a dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i fɛnɛ bɛ ka kɔrɔ presbytie n'i bɛ ka kɔrɔ dɔrɔn n'i tɛmɛna san 40 kan san 49 san 40 i tɛ kɛrɛfɛ fɛnni minnu ye olu tɛ bana juguman ye mais nin bɛɛ la mɔgɔ kan ka mun faamuya ni adamaden y'a kɔlɔsi i yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔ bɛ ka bɔ i ka yeta la k'e y'a jateminɛ ko bugun don i kan ka fɛn fɔlɔ fɛn fɛn kɛ jalo o ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa se ɲɛfurakɛlaw ma a ka si dɔn bugun jumɛn b'e la parce que n'i y'i sigi so kɔnɔ ten ko bugun don e b'a sɛbɛya dɔn e tɛ se k'o dɔn hali dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ k'a dɔn ten ko nin bugun b'i la ka sɔrɔ a m'i ɲɛ lajɛ parce que ɲɛso kɔnɔ lajɛ b'a la ɲɛ sanfɛla lajɛ b'a la fɛn wɛrɛw b'o o kɔnɔna la donc nin de ye bana damadɔw ye bana minnu bɛ maaw minɛ u sen kan n'u b'a fɔ ko bugun b'u ɲɛ na ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ a ju bɛ na ala ye jadu y'a jira k'a fɔ hali tension kelen farikolo tension kɔgɔdunbana ye ale bɛ se yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka dankari kɛ ɲɛso kɔnɔna na donc a b'o fɛnɛ bɛ se ka na ni fɛn dɔw ye ɲɛ na ka ɲɛ ka yelen dɔgɔya kosɛbɛ n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la i tɛ se k'o fɛnɛ dɔn o de la a ɲininen don adamaden bɛɛ fɛ normalement n'i tɛ se ka t'i ɲɛ lajɛ kalo wɔɔrɔ i jija san o san i ka taa ɲɛfurakɛla fɛ yen a k'i ɲɛ lajɛ
walasa ni ɲɛ ninnu dɔw bɛ yen n'a kɔnna ka ɲɛ dɔn a bɛ se ka kunbɛn mais n'a ma ɲɛ dɔn a kunbɛn ka go parce que caman bɛ to so kɔnɔ ko bugun b'u ɲɛ la n'a y'a sɔrɔ ɲɛ fasajurubana don ni ɲɛ bɛ fasajuru min bɛ ɲɛ la n'o ye miliyɔn 1000 ni 40,000 ni kɔ ye i bɛ taa sɔrɔ e tora so e ma na e bɛna kuma na u bɛ ɲɛ lajɛ o b'a sɔrɔ min b'a la ala tɛ tɛmɛ 40,000 ɲɔgɔnna kan bon a la a bɛ fɔ k'i ka furaw ta mais o furaw yɛrɛ a b'a to yeta dɔ de bɛ ci bolo mais a tɛ se ka yeta kura di i ma donc n'i dun kɔnna ka taga o b'a to fɛn caman bɛ bɔ a la o de y'a kɛ adamaden o adamaden an bɛ to k'o fɔ ko ni i bannen don i yɛrɛ la i t'i ɲɛ lajɛ bon ni bana ninnu dɔw filɛ a bɛɛ tɛ i n'a fɔ ko a bɛ sɔrɔ tiɲɛ sira fɛ par exemple min ye voilà denmisɛn min bɛ bange n'a ye i n'a fɔ i y'a fɔ i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ko den dɔw bɛ bange ni a ye ayiwa sababu jumɛn de bɛ na ni o bange ni a ye bon denw ka mun ye denw ta ye o walawalalen don ka se damadɔ ma den dɔw bɛ bange ni bana ye bana bɛ fɔ o ma ko cataracte a bɛ fɔ o ma ko cataracte congénitale a n'a wolola a banakisɛ den ni bugun bɛ n'a ɲɛ kan o bɛ yen. mais an bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ bana don ou bien fɛn dɔ de bɛ a kɔni wa tiɲɛ bana tɛ mais a bɛ na n'a ye mais kɔsa in na ne yɛrɛ taara yɔrɔ dɔw la senu kɔfɛla la n taara du dɔw sɔrɔ n y'a sɔrɔ bugun bɛ ba ɲɛ na mais den o den sɔrɔla a kɔnɔna na bugun yera bɛɛ ɲɛ na n yɛrɛ o ye ɲɛ kan f'an y'u dɛmɛ ka u caman ka bugun furakɛ mais hali o dɔrɔn tɛ hali an bɛ ka ɲɛ tension ko min fana fɔ denmisɛnninw n'a bɛ wolo o denmisɛnninw fana i b'o ye olu ɲɛkili bɛ kɛ ɲɛkili belebelebaw ye o tamaserew fana bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna mais o fana tɛ u ka cancer bana dɔw fana bɛ yen denmisɛnninw n'u bɛ wolo donc denmisɛnninw bana caman bɛ wolo o de kama a fɔra n'i ye den wolo den kalo 6 fɔlɔ i kan ka taa n'a ye ophtalmopédiatrie fɛ a ka den ɲɛ lajɛ depuis a kalo 6 fɔlɔ depuis den yɛrɛ bɛ wolo dɔgɔtɔrɔso la u bɛ méthode de kɛ ka furaw sɛbɛn ɲɛko la mais kalo 6 fɔlɔ i kan ka taa den ɲɛ lajɛ san 1 i kan ka taa den ɲɛ lajɛ bi anw bɛ kojuguba de kɛ hali den man ka don école la ka sɔrɔ a ma lajɛ n'a y'a sɔrɔ ɲɛko bana b'a la n'a kan ka verre don n'a man ka verre don den caman ka école tiɲɛna somɔgɔw bolo k'a sababuya kɛ a mago tun bɛ verre dɔrɔn na par exemple i bɛ denmisɛnnin dɔw ye sisan i bɛ taa sɔrɔ u tɛ sɔn leçon ta ma n'u bɛ gɛrɛ cahier la u b'u mabɔ cahier la n'i y'a caman sɛgɛsɛgɛ verre ko de don n'i y'a caman sɛgɛsɛgɛ verre ko bɛ na ni o caman ye parce que i b'a sɔrɔ denmisɛnnin min mago bɛ verre négatif la k'a don a ɲɛ na ni a ma o verre in sɔrɔ k'o don n'a bɛ gɛrɛ cahier la salaya de b'a minɛ ou bien a kunkolo b'a dimi bon anw t'o ci kɛ alors que normalement an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na diɲɛ bɛ niveau min na sa den ci man ka don école la n'a ma consultation préscolaire kɛ bɛɛ kan k'o kɛ bon alors o yɛrɛ la i bɛna ye hali o verre ko bunakun kan mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa ka taga verre san u yɛrɛ ma ɲɛ tɛ la ye c'est à dire n'a ma ɲɛ ko dɔw de ye kalan kɛ u ye nin kalan de kɛ u ye nin kalan baara de kɛ ni mɔgɔ min bɛ yota formation yɛrɛ n'i b'a da dɔn n'i bɛ ɲɛ kalan wari da dɔn i tɛ sɔn ka kulonkɛ la donc pour dire que n ye nin bana fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ fɔkun ye mun ye adamaden n'i sɔmina la k'i ka yeta bɛ ka dɔgɔya taa i ka taa lajɛ sinon e tɛ k'i to so hali ne ka nin kuma ɲɛfɔli dɔrɔn tɛ k'a to e b'a dɔn min b'i la a b'a to i bɛ faamuyali dɔ kɛ mais i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso de la mun ye ɲɛfurakɛyɔrɔ ye ɲɛfurakɛyɔrɔ bɛ Mali fan bɛɛ sisan centre de santé de référence bɛɛ ɲɛfurakɛyɔrɔ b'a bɛɛ la yota ɲɛfurakɛyɔrɔ bɛ yen yɔrɔ dan tɛ o dɔrɔn a bɛ kɛ fan bɛɛ donc Mali ye i wasa don o la kosɛbɛ anw caman a tɛ i n'a fɔ ko n'i ma taa yota la k'i ɲɛ tɛ furakɛ non centrew bɛ yen mɔgɔw bɛ yen bɛɛ ye kalan kelen de kɛ mɔgɔw ka taa u yɛrɛ lajɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka se ka ɲɛ fɛngɛ faamuya. ayiwa filɛlibaw ne hakili la dan c'est à dire walawalali min kɛra aw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛɛ lajɛlen faamuya jɔnjɔn sɔrɔ a la nin bɛ maa lafaamuya nin bɛ maa kalan o de la an bɛ min gɛlɛ aw ma i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i sɔmina nin taamasiyɛn fɛn o fɛn kelenna na o wuli ka se a dɔnbaganaw ma olu de bɛ se ka dantigɛli k'i ye ni o yɔrɔ ye anw yɛrɛ hakili minɛ kosɛbɛ n'o de ye den fitinin kabi a kalo 6 ka se n'a ye kɛnɛya o tigilamɔgɔw ma ka taa ɲɛ lajɛ ani den mana san 1 sɔrɔ ka tila ka taa ɲɛ lajɛ lajɛli kɔrɔ bɛɛ tɛ ko parce que ko bana bɛ a la dɔgɔtɔrɔw bɛ yen bana furakɛli kama
ka bana ɲɛɲini ka a sidɔn ka furaw sɛbɛn k'a d'i ma nka dɔgɔtɔrɔw fana bɛ yen an kalanfaw de don an bilasiralibagaw de don an ladilibanganaw de don ka taa kɛnɛya fanfɛla la o la sisan an ma ladɔnniya k'a fɔ an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo o ye docteur Abubakar Sidiki Fama ye docteur i bɔra ka bana min fɔ i ye taamasiyɛnw yira an na furakɛli o ye aw yɛrɛ ta o kosɔn an b'a fɔ mɔgɔw ka wuli ka se aw ma furakɛli la an da tɛna don o la ayiwa yala ni degun mun filɛ nin ye n'a bɛ maa o maa la n'i ma wuli ka se kɛnɛyaso tigilamɔgɔw ma ka taa fara a kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ mun ye. bon an b'a daminɛ bugun ɲɛ min bugunna n'o ye cataracte ye ni cataracte y'i ɲɛ minɛ n'i ma taa furakɛ depuis i bɛ ka yeli kɛ a bɛ se yɔrɔ dɔ la i tɛ yeli kɛ a bɛ se yɔrɔ dɔ la i bɛ yelen dɔrɔn ye ɔ n'a tɛmɛna o kan a fɛnɛ bɛ kunbaya a bɛ kɛ i n'a fɔ ko yiriden bɛ kɔgɔ ka tɛmɛ n'a kɔgɔra ka tɛmɛ ale fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛ tension bila i la ɔ n'o ɲɛ tension bila i la hali o bugun opéreli kɔfɛ i ɲɛ fɛnɛ tɛ yeli kɛ alors que n'i taara joona n'a furakɛra joona o b'i bali i tɛna ɲɛ tension in kɛ o b'a to fɛnɛ i bɛ yeli kɛ parce que a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko n'a bugun dali ɲɛ na k'a tɛ yeli kɛ mɔgɔ caman bɛ mɔgɔw lafili ni o kɔnɔna ye mun ye an ye ɲɛ tension ta min fɔ n'i tora n'i ka ɲɛ tension ye n'e tora ten ka taa furaw minɛ kɛrɛfɛ k'a k'i ɲɛ la ni ɲɛ tension n'a ma ye joona a bɛ taa laban mun kan i bɛ sigi so kɔnɔ de i tɛ foyi ye i tɛ fosi ye alors que n'a kɔnna ka dɔn fura min bɛ di i ma a tɛ bana lakuraya mais a b'a to bana bɛ se ka maîtriser bana bɛ stabiliser n'a ye sa e nana e glaucome kɛ glaucome ɲɛ kɔnɔna la an ye ɲɛso kɔnɔna lajɛ ɲɛso kɔnɔna y'a yira n na k'a fɔ ko e ɲɛ fasajuru min hakɛya min kan ka k'a la tilancɛ de binna furaw bɛ d'i ma fura dili o b'a to n'a y'a sɔrɔ ko tile o tile ɲɛ fasajuru 100 de bɛ bin fura sɛbɛnni b'a to tile o tile peut-être fasajuru 10 ou bien 20 de bɛ bin donc o b'a a ko kɔlɔlɔ nɔgɔya bon olu b'a to fɛnɛ dɔgɔtɔrɔ b'a janto i la i bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ kɛ ka sɔrɔ i ɲɛ bɛ ma minɛ i la mais n'e ma foyi kɛ n'i y'a to ten o fasajuru binnen kɔ foyi tɛ se ka kɛ foyi fura foyi t'a la bon jabɛti fɛnɛ n'o y'i minɛ jabɛti bɛ maa o maa na n'a déclaré ko jabɛti b'i la diyagoya don sanga ni waati i kan ka t'i ɲɛso kɔnɔna lajɛ n'i m'a lajɛ ni jabɛti sera yɔrɔ dɔ la a bɛ jeli ci ɲɛso kɔnɔ a bɛ fan da ɲɛso kɔnɔ n'olu kɛra n'a ye tiɲɛnimana dɔ don ɲɛ na o fɛnɛ bɛ dɔw bɛ se ka ta kɛ glaucome fɛnɛ tuguni ɲɛ fasajuru fɛnɛ bɛ bin donc o la e ka jabɛti bana kɔnɔna na ni bana min bɛ fara kan a b'a to i ti yeli kɛ tuguni mais n'i kɔnna k'a dɔn a bɛ fɔ e ka jabɛti furakɛla ale ni ɲɛ furakɛla u bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sanga ni waati pour que k'a kunbɛn hali jeli su dɔw bɛ ci ɲɛ kɔnɔ olu bɛɛ fɛnɛ bɛ furakɛ ɔ min ye dégénérescence maculaire ye n'o ye démêlage ye n'o o dɔnna o b'a to fɛnɛ fura dɔw bɛ se k'i stabiliser pour que ka wagati dɔ a tɛ i n'a fɔ k'a bɛ se ka ban pewu mais a bɛ se ka stabiliser dɔɔni dɔɔni mun ye veriko ta fanfɛla ye n'i nana n'a dɔnna ko veriko de don ver mana sɛbɛn i kun i b'i ka yeli kɛ min ye fɛnɛ i n'a fɔ ɲɛ min bɛ to ka mɔgɔ fɛ n'a fɔ ma ko rétinite pigmentaire n'a bɛ fan finman da ɲɛso kɔnɔna na mɔgɔ caman a bɛ fɔ mɔgɔ caman ɲɛna k'a b'u la o foyi na ka dɔn mais dɔɔni a b'a n'i kɔnna k'a dɔn hali n'a y'a sɔrɔ vitamine dɔw de bɛ se ka sɛbɛn ni fɛn wɛrɛw bɛ kɛ o fɛnɛ bɛ sɛbɛn i kun donc pour dire que c'est-à-dire donc ko bugun bɛ ɲɛ kan ou bien ɲɛ tɛ ka yeli kɛ n sɔmina ɲɛ la k'a bɛ k'an sɔsɔ ka to so kɔnɔ o de ye kojugu dan ye parce que a dɔw bɛ yen an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko glaucome par fermeture de l'angle o bɛ se k'i minɛ yɔrɔnin kelen k'i ɲɛ fiyɛ yɔrɔnin kelen awɔ n'a bana n'ale ko k'ale bɛna cu i kan a bɛ cu i kan ni kunkolodimi ye i bɛ fɔɔnɔ i b'a fɔ ko pali b'i la i fari bɛ kala a bɛ i n'a fɔ ko pali b'i la mais yɔrɔnin kelen dɔrɔn ale bɛ sin ka i ɲɛ fiyɛ fankelen fiyɛ n'i ma kɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'a juguyara a bɛ se k'ale fan fila minɛ donc o de kama hali a bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔ caman ɲɛna ni banabagatɔ minnu sera clinicien ma ko n ɲɛ bɛ k'an dimi a bɛ ka don kunkolo la n bɛ ka fɔɔnɔ a kana bɛɛ kɛ pali dɔrɔn ye a ye jateminɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ a tigi ɲɛkisɛ n'a gɛlɛyalen tɛ i b'a fɔ ko bi
n'o fana gɛlɛyalen bɛ i n'a fɔ o ka référé directement ɲɛfurakɛlaw ma u ka o baara kɛ donc pour que ka fɔ bɛɛ ɲɛna ko nin émission in nafa ye mun ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ se k'a dɔn i yɛrɛ ma k'i ɲɛ bɛ ka bugun mais bugun sifaya min don e tɛ se k'o dɔn f'i ka taa i ɲɛ furakɛ parce que e mana fɔ cogo ko ɲɛ bɛ bugun o ye bugun kɔni bɛ ɲɛ kan o ye ka kuma de mais bugun sifaya ye nin ye dɔgɔtɔrɔ de bɛ se ka o jaabi di i ma o la n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n ye ko dɔ la kɔlɔsi Mali la c'est à dire ivoiriyɛnw sénégalais dugu bɛɛ bɛ girin maliyɛnw yɛrɛ ka ɲɛ furakɛ la yɛrɛ fɔ tɛ mais maliyɛn ɲɔgɔn ka dɔgɔ ɲɛ furakɛ la an ɲɔgɔn ka dɔgɔ tiɲɛ na an b'an disi gosi ni o ye kosɛbɛ hali an ka kɛnɛyaso an ka fɛn poste voilà faculté de médecine ye voilà an b'a ye k'a fɔ maa caman bɛna kalan kɛ i bɛna kalan kɛ i bɛ tila ka taa ɲɛ furakɛ kalan mun kɛ tiɲɛ na an b'an waso ni o ɲɛ furakɛ ye an b'an waso n'a ye an b'a baaraw kɛ yan mais a kun ye min halisa dɔ kan ka fara a kan pour que an y'a bila yɔrɔ min na an ka taa o sanfɛ parce que n'a sɔrɔ bugun bɛ opéré da mun na Mali la a ka nɔgɔn ni dugu bɛɛ ta ye a ka nɔgɔn ni farafinna dugu bɛɛ ta ye an mago bɛ sanfɛ yɛrɛ la mais mun bɛ debali ban maliyɛn na o ye caman bɛ nin bɛɛ to yen ka yala yala fura ta ka k'a ɲɛ kan ou bien dɔrɔn k'a fɔ ko bon n taara pharmacie na n ye nin kɛ ɲɛ kan mɔgɔ bɛ ɲinɛ fɛnnin dɔ kɔ dimini dɔ bɛ kɛ i ɲɛ na sisan e b'a kɔnɔ ko dimini fitinin don mais i bɛ taa sɔrɔ o dɔw ye bana dɔ i n'a fɔ UVT i bɛ kulonkɛ la dɔrɔn a bɛ ɲɛ f'i ye et puis ɲɛ tɛ kulonkɛ fɛ hali fɛn fitinin dɔ bɛ don ɲɛ na i b'a to a ka si dɔrɔn su ko ni dusukɛ tɛ i ɲɛ bɛ toli donc c'est pourquoi non seulement ni fɛn o fɛn ye ɲɛ sɔrɔ i man ka kulonkɛ la mais maliyɛn bɛɛ kan ka t'i ɲɛ lajɛ kalo wɔɔrɔ o kalo wɔɔrɔ ou bien san o san t'a lajɛ siɲɛ kelen bana b'i la o bugun b'i la o bugun t'i la o t'a lajɛ parce que a dɔw la i b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛso kɔnɔna lajɛli i bɛ se ka tonso ɲimi bana ye mɔgɔ la i bɛ se ka tuberculose min ye sɔgɔsɔgɔnijɛ bana ye ni dɔgɔtɔrɔ y'i ɲɛso kɔnɔna lajɛ a bɛ se k'a dɔn a bɛ se ka tamaseere dɔ ye i ɲɛso kɔnɔ mun bɛ se ka a to n'a bɛ siga hali sida bana fɛnɛ la i b'a dɔn ko non mais i b'a dɔn ko ɲɛko tɛ kulonkɛ ye o de kama i bɛ taa sɔrɔ maa o maa ye ɲɛ baara la a bɛ dɔgɔtɔrɔya dɔ in de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taga ɲɛ baara kɛ n'i ko k'i bɛ girin ka taa ɲɛ baara kɛ ka sɔrɔ e m'o kɛ a ka ca i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ. docteur yɔrɔ dɔ bɛ yen il faut que an ka o ɲininkali sɛbɛn i la an b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la maa bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sunan b'u minɛ nka u b'a karaba walasa ka se ka sunan tigɛ sunan dun ani ɲɛ de bɛ datugu farikolo bɛ lafiya nka ka ɲɛ karaba k'a yɛlɛlen to a bɛ se ka degun dɔ lase ɲɛ yɛrɛ ma wa. bon ni y'a fɔ i ye n ka kuma na ko ɲɛ bɛ yeli kɛ mais ɲɛ ka baara bɛ kɛ kunkolo de fɛ o kɔrɔ ye image bɛ ta ka taa kunkolo de la adamaden man kan o tɛ ɲɛko yɛrɛ dɔrɔn ye dɛ kɛnɛya ko bunakun kan i man kan foyi jagoya i farisogo kan a bɛ fɔ o de ma ko excitant o kɔrɔ i bɛ ka fɛn jagoya i farisogo kan farikolo tɛ se ka mun supporter o dun tɛ ɲɛ dɔrɔn ye u bɛ tiɲɛnibaden de lase mɔgɔw ma ala ye adamaden da adamaden ni lafiya ka kan par exemple anw bɛ kuma ɲɛko la ka wasa parce que k'a sababuya kɛ hali ni ɲɛko tɛ an ye dɔnniya ni fitinin dɔw fɛnɛ kɛ dɔgɔtɔrɔko la mun ni fɛn caman tɛ kelen par exemple n'i ye jateminɛ kɛ ne tun bɛ sida bana baara kɛ ka sɔrɔ n ma ɲɛ furakɛ kɛ n tun bɛ sɔgɔsɔgɔnijɛ kɛ ka sɔrɔ n ma ɲɛ furakɛ kɛ n tun bɛ kunna bana kɛ ka sɔrɔ n ma ɲɛ furakɛ kɛ ala ye n yɛrɛ garijɛgɛ ka kɛ chef de poste ye dugu dɔw la donc an bɛ fɛn caman dɔn mais mun ka adamaden kana foyi jagoya i yɛrɛbakun kan ni sunɔgɔ y'i minɛ sunɔgɔ kɛ mais mun ka gɛlɛn nin bɛɛ la bɛɛ n'i ka baara don ɲɛko ta fan fɛ n bɛ mun la kɔlɔsi ka caya n'o yɛrɛ ye kojuguba fɛnɛ ye n'aw da tɛ s'o ma o ye dɔrɔn parap mɔgɔ bɛ wuli yɛrɛ ma ka verre don i ɲɛ na ten et o ye danger baw de bɛ o fɛn ninnu na mais a fɔra fɛnɛ ko maa sɔnna ale ɲɛ kelen ka ci maa min ma sɔn ka verre don ko ni tɛ sɔn ka verre don i ɲɛ na dɔrɔn kɔrɔ k'i jɛra n'a ye ko don dɔ la dɔrɔn i ɲɛ kelen ka ci o kɔrɔ ye mun ye verre bɛ ɲɛ protéger
ni fɛn dɔ k'a bɛ e don e ɲɛ la peut-être a bɛ se verre min ma o b'i ɲɛ protéger bon o yɛrɛ dɔrɔn fɛnɛ ka bɔ a la verre an bɛ yɔrɔ min na technologie kɔnɔna na verre nafa ka bon kosɛbɛ ka baara caman nɔgɔya mais an kɔni min fɔ ɲɛko la n bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ k'a faamuya u kana tulonkɛ ɲɛ bana la c'est à dire n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ka si ka baara n'an y'a k'a ɲɛ ma i tɛ se ka taa ɲɛ kɔ quoi parce que bana caman bɛ yen a bɛ tali kɛ ɲɛ fɛnɛ na a bɛ tiɲɛni kɛ ɲɛ la hali allergie bana ninnu i m'a ye denmisɛnnin fitininw olu ka bana caman b'u minɛ ɲɛŋɛɲɛ bana b'u minɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko koko b'u la k'u ɲɛ bɛ kunŋɛɲɛ mais alors que i kan ka taa lajɛ est ce que ŋɛɲɛ mun bɛ nin na est ce que a dama ŋɛɲɛ don wa ou bien koko ŋɛɲɛ don parce que caman fɛnɛ b'o k'a la ka fɛnw bila ten en tout cas n kɔni bɛ min fɔ n ka kuma na de façon k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ye fɛn o fɛn ye ɲɛ na a kɛra ɲɛji de bɛ bɔ a kɛra ɲɛ tɛmɛtɔ ye ɲɛ kɔrɔ a kɛra i ka kunkolodimi de ka ca taa i ka taa ɲɛ furakɛyɔrɔ la o de bɛ i bɔ o la kosɛbɛ docteur Aboka Sidiki Fɔnba jamukan bɛ se se a kuncɛyɔrɔ ma an bɛna kɔrɔfɔ di ma ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an kan ka ayiwa wale jumɛnw kɛ an taalan ye walasa ka se ka ɲɛ lakana hali ni kuma kɔnɔna na dɔw fɔra ayiwa a kuntigɛliw kɛra an bɛ se ka wale jumɛnw kɛ an taalan ye ka se ka an ɲɛ lakana ani ka dɔn k'a fɔ ladilikan min ni welekan min b'i bolo ka lase filɛbaga jama ma ani folikɛ laban fɛn fɔlɔ min kan ka kɛ o ye ni sɔmina ko fɛn o fɛn ɲɛ sɔrɔ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la fɛn filanan min kan ka kɛ o ye adamaden i jija kuma o kuma i bɛ seli o i tɛ seli o sanga ni waati to k'i tɛgɛ ko safinɛ na k'a jɛ i tɛgɛ jɛlen kɔrɔ kɔ i ka to ka ɲɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ seli silamɛya kɔnɔ ɲɛ bana mɔnɛli dɔw man teli k'olu minɛ parce que sanga ni waati u ɲɛ bɛ ka jɛ o kɔrɔ tɛ ko n'i ye silamɛ ɲɛdimi t'i minɛ dɛ mais le fait que e bɛ ka seliji ta siɲɛ 5 tile kɔnɔ mais a ka kan minnu bɛ seliji fɛnɛ ta c'est vrai seliji bɛ maa sanuya mais n'u sera k'u tɛgɛ ko safinɛ na fɔlɔ k'o jɛ pepepewu ka sɔrɔ ka seliji fɛnɛ tali daminɛ o fɛnɛ ka ɲi ɲɛ ma kosɛbɛ sinon i nana nɔgɔ bɛ ma bɔ i tɛgɛ la i ye dɔɔni jɔsi mari a la e tɛna ka na k'o fɛnw k'i ɲɛna i bɛ nɔgɔ dɔ kɛ ɲɛna o mun fɛnɛ bɛ fɔ denbaw bɛ salibagatɔya baara mun kɛ denmisɛnnin san 1 san 2 fo san 7 n'u wulila ka bɔ sunɔgɔ la ko mamadu t'i ɲɛ ko u mun t'i ɲɛ ko u b'u denw ɲɛ ci parce que salibagatɔya de don e yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbatɔ yɛrɛ ma se k'i ɲɛ ko ka jɛ i b'i den dɛmɛ a b'a ɲɛ ko ɔ ni dugu jɛra pour que i k'o ɲɛ fɛnɛ ko i b'i tɛgɛ de ko fɔlɔ safinɛ la k'a jɛ ɲɛ tɛ ko ni safinɛ ye dɛ mais ka tɛgɛ ko safinɛ na k'a jɛ ka sɔrɔ ka i denw fɛnɛ ɲɛ ko o bɛ bana caman tɛmɛ u kan parce que nɔgɔ de fɛnɛ bɛ ɲɛ bana caman kɛ parce que i b'a dɔn mɔgɔ tɛ sɔn fɛn dɔ la ni nɔgɔ dɔ donna ɲɛ na sisan a bɛ se ka ɲɛ toli yɔrɔnin kelen parce que ou bien minɛni de bɛ don ɲɛ na dɔrɔn a bɛ toli donc o kɔfɛ an bɛ min fɔ o ye mɔgɔw ka kɔlɔsili fanga bonya kosɛbɛ ɲɛko la i y'a ye i den min kɔrɔ a tɛ kalan kɛ kosɛbɛ taa n'a ye ɲɛfurakɛla fɛ u k'a lajɛ mun b'a la parce que den caman bɛ yen u tɛ kalan fɛ kuma mɔgɔw k'u kunkolo bɛ k'u dimi b'a fɔ ni den ka don ekɔli la taa ɲɛ lajɛ wa san o san yanni ekɔli ka ta denw bɛɛ ɲɛ kan ka lajɛ mais n'aw bɛɛ fɔra mɔgɔ b'a fɔ ko bɛɛ ye wari bɔ ye o de kama régime d'assurance maladie universelle mun ni ministre de la santé o ta sisan n'o bɛ nɔgɔya kɛ bɛɛ ka lajɛliw la u ka don ba la an bɛ ladilikan laban mun fɔ o la o ye ma dɔrɔn ko n taara pharmacie na ko nin bɛ n na a ye fura dɔ di yan ou bien karisa nin ɲɛ fisayara e ma nin di yan n ka nin kɛ ɲɛ kan parce que an b'a dɔn hali pharmacie yɛrɛ la c'est vrai pharmaciens u autorisé don dispensation na dɔgɔtɔrɔ ko ta bunakun fɛ mais caman fɛnɛ bɛ yen bi an b'a ye dɔw bɛ taa k'u ɲɛ bo bɛ tigɛ u bɛ corticoïde de d'u ma u b'a fɔ cibrocadron d'u ma alors que olu fura ninnu olu fɛnɛ ka kan ka di fɛn dɔ de hokumu kɔnɔna na donc ni o ma respecté i bɛ kungo wɛrɛ s'a ma bon o yɛrɛ la fɛnɛ f'e ka temps sɔrɔ mais ɲɛdimi min b'i la parce que karisa nana dɔrɔn k'a ɲɛ bo bɛ ka tigɛ
o kɔrɔ tɛ dɔrɔn k'i ka ɲɛ botigɛ fura ta ka d'a ma mun de nana ni ɲɛ botigɛ ye est-ce que fɛn dɔ de bɛ ɲɛ kɔnɔ o de nana ni ɲɛ botigɛ ye ou bien ɲɛ botigɛ nana ten wa bon n'anw dun ye ɲɛ lajɛ ɲɛ botigɛ sababuya la an bɛ se k'a dɔn yala virus de don wa yala microbe de don wa ou bien ɲɛ bɛ k'an dimi fɛn bɛ kɛ an bolo n'an y'o kɛ ɲɛ la an bɛ se k'a dɔn nin ye virus ka bana ye nin ye nin ka bana ye yala dɔw b'a ko fɛn dɔ bɛ ka kɛ ɲɛ kan k'a balila k'an minɛ a dɔw bɛ kɛ fɛn dɔ donni ɲɛ la mais a dɔw bɛ kɛ i b'a sɔrɔ bana virus dɔ de fɛnɛ bɛ yen o y'i ɲɛ minɛ n'an b'a fɔ o ma ko kératite virale olu bɛ na dɔrɔn o b'i minɛ i b'a sɔrɔ bana dɔ b'e kɔnɔ o kɔnɔna bana ninnu olu bɛ yɛlɛma ɲɛfɛ i n'a fɔ hali dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ sisan bana dogolen dɔ b'u la mais e bɛ soli ka wuli dɔrɔn i bɛ se k'a ye bana dɔ wulila ka se ka ɲɛ bɛɛ minɛ k'a bɛɛ gulongulon i tɛ girin ka taa n'o ye yɔrɔ i taa dɔgɔtɔrɔso de la ɲɛ furakɛla fɛnɛ k'a ta kɛ donc pour que mɔgɔw k'a dɔn ko ɲɛ furakɛ bɛ dɔgɔtɔrɔya camancɛ de la a bɛ dɔgɔtɔrɔya camancɛ yɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ hali dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sisan pali furakɛli kɔfɛ u ka yeta bɛ dɔgɔya bon n'i sigi dɔrɔn ka i sigi yɛrɛ ma ko bon ko a bɛ se ka kɛ ko nin don taa lajɛ kɛ parce que o la hali ni dɔw nana sisan n'u ko k'u tɛ ka yeli kɛ an b'u ɲininka yala nin wagati in kɔnɔna la e tun ye pali furakɛ dɔw kɛ yan o bɛɛ b'an gida an y'olu ye pali furakɛli kɔfɛ a taani kɔnɔna na dɔw ka yeli tɛ bonya donc an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o fɛngɛ nin kuma in bɛɛ kun ye mun ye ɲɛ furakɛli ka kɛ so kɔnɔ a nafa ka dɔgɔn n'i y'a ye wari min bɛ don ɲɛ formation na a ka ca dɛ a ka ca an yɛrɛ kɔni ta kɛra ala ye ɲana anw ma ONG dɔw ye anw bourse d'études di anw ma ka taa anw kalan sinon ni kun k'an ka wari bɔ an kun an t'a wari sɔrɔ bon jamana fɛnɛ bɛ k'o effort ba kɛ bon bi an bɛ yɔrɔ min na Mali bɛ se k'i disi gosi médecin ophtalmo caman formelen bɛ assistant médicaux ophtalmo caman formelen bɛ yen même testow bɛ yen nɔ donc sisan Mali kɔni i mana taa dɔgɔtɔrɔso la cogo cogo centre de santé de référence kɔni tɛ yen ko ɲɛ furakɛlaw tɛ yen bon bɛɛ dun fɛnɛ b'a dɔn bɛɛ b'i dan dɔn ne mun n'i bɛ ka kuma danbele la a bɛ taa se dɔ fɛnɛ ma dan b'o la parce que Mali la a bɛ fɔ a bɛɛ ma dɔgɔtɔrɔ mais dɔgɔtɔrɔ ye bamanan a tɔgɔ de ye dɔwɛrɛ tɛ n'a fɔra dɔgɔtɔrɔ bamanankan na o kɔrɔ de k'i bɛ kɛnɛya furakɛli bunakun kan mais bɛɛ bɛ okumu dɔ de kɔnɔ i bɛ baara kɛ ni o okumu ye n'a sera yɔrɔ dɔ la o ye e dan ye bon maa min b'a dan fɛnɛ dɔn a bɛ fɔ de ma ko maa kalannen o b'a to e ti kasara lase maa ma n'i nana ni denmisɛnnin fitinin dɔ ye sisan ni ne y'a ye bugun b'a ɲɛ na ne b'a fɔ a non a ye taa ni nin ye pédiatrie la nin ye Fatu Silani a ka mɔgɔw ta ye bon ni fɛnɛ ma se k'o kɛ o kɔrɔ ye ko e ye sariya dɔ kɔn parce que ka banabagatɔ k'a sɔrɔ k'a bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min n'a kan ka furakɛ o fana ye compétence dɔ de o de y'a kɛ Mali bɛ système de référence évacuation minnu kɛ ka bɔ duguma ka taa sanfɛ voilà kɔrɔ tɛ k'o tɛ fɛn dɔn mais i y'a ye sa aw bɛ maîtriser a la maîtrise résultat de bɛ ɲininka e la mais anw résultat tɛ ɲininka la an bɛ ɲininka moyen mun de tun b'i bolo n'i kun ka kan k'o kɛ n'i ma o kɛ ɔ n'a t'i bolo o y'a ban donc ka fɔ mɔgɔ ye n bɛ sinsin mun kan a ɲuman kɔni ye mun ye o ye jɛlenya ye mais min ɲɔgɔn t'a bɛɛ la san o san mɔgɔ ye nin kuma mɛn k'a daminɛ e Jalo la minnu bɛ k'an lamɛn san o san u ka taa ɲɛ furakɛla dɔ fɛ yen u k'u ɲɛ lajɛ parce que glaucome min n'a bɛ fɔ a ma ko ɲɛ zone ale bɛ bali ka na a bɛna dɔrɔn paf don n'a dugusɛjɛ i ye fiɲɛ na o fɛnɛ b'a la o ye ɲɛ zone ye donc vraiment ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi minnu fɛnɛ tulo b'an na ni glaucome b'u la n b'a f'u ɲɛna u kana saliya u ka taa ɲɛ furakɛli kɛ parce que a bɛ fɔ caman ɲɛna ko ni glaucome b'i la dɔgɔtɔrɔw ka kuma fɔcogo ko ni glaucome b'i la ko traitement à vie o ye kuma n'a fɔcogo ye sinon traitement à vie tɛ n'i ko mɔgɔ ma ko dumuni à vie o ye kojuguya bana o bana n'a y'i minɛ furakɛli de b'a to bana in i bɛ se k'a supporter o ye kuma n'a kɛcogo sinon minnu tulo b'an na n'u tɛ ka yeli kɛ ni glaucome bɛ minnu yɛrɛ la u b'a bila u kunna k'o yelibaliya yɛrɛ fɛnɛ minnu y'a daminɛ fɛnɛ u kana dɔ kana na taa don kunkolo la ko ko glaucome ko in wa ko fura bila tant que dɔgɔtɔrɔ y'a sɛbɛn i kun a ye to dɔgɔtɔrɔ kɔ parce que diɲɛ kɔnɔ fɛnɛ science bɛ développer ne y'i ban ka fura kɛ n'a fɔra sini ko fura dɔ sɔrɔla ko min bɛ ɲɛ juru falen dun o y'a sɔrɔ e y'i ban bɛɛ la hali jurunin kelen tɛ a bɛ se ka falen mun na a bɛ kɛ baara ye donc mɔgɔw k'u janto furakɛli la
et que vraiment ka ɲini aw yɛrɛ fɛ en tout cas min kɔni ye ɲɛko bunnakunta ye ni aw sera ma kuma o kuma an bɛ min dɔn o la an ka faamuyali fitinin min b'a la an b'o o fɔ aw ɲɛna ka jama bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ komi u bɛ n dɔn politiki kɛnɛ kan ko mais n ka baara yɛrɛ ye ɲɛfurakɛ de gouvernement bɛ sara o de la kalo kalo wa o ɲɛfurakɛlaw ka tɔn dɔ bɛ yen a fɔ o ma ko association des professionnels en santé oculaire du Mali n'an y'o sigi olu fana ye u wasa don ne la ka ne fana kɛ o jɛkulu ɲɛmaa ye o de kɔnɔna na an bɛ baara camanw kɛ an bɛ kibaruyaw di mɔgɔw ma o de fana kɔnɔna la Jɛgɛ Optique min ni ne bɛ to ka kɛ yen u ni Absom bɛ baara minnu kɛ a baara kɔnɔna na an tɛ wari minɛ mɔgɔ si la n'i nana ni Absom ni ne kɔni bi yan i b'i lajɛ fu la mais o kɔrɔ tɛ ko bɛɛ k'i ɲɛci yan ma dɛ an b'a ɲini maaw fɛ parce que hali ne yɛrɛ mun filɛ sisan n sɔrɔ man di mais an bɛ min ɲini i ye nin mɛn i bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la taa ye dɔgɔtɔrɔ ma bɔ dɔgɔtɔrɔ la dɛ mais dɔgɔtɔrɔ peut-être min kɔni fɔra maa min ja taa i fɛ o k'i furakɛ o ye maa ka hakɛ ye mais maaw kana jɔ dɔgɔtɔrɔso la yota kelen tɛ yota ye maaw former k'u bila dɔgɔtɔrɔsobaw la u ka taa olu fɛ yen compétences b'u la u y'a kalanw kɛ n'u tɛ se min na u b'a f'u ɲɛna n tɛ se nin na a ye taa nin kɛ donc an b'aw yɛrɛ baarakɛla bɛ fo n tɔɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ dɔgɔtɔrɔya baara kɔnɔna na n b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ɲɛfurakɛ la il faut que n ka n tɔɲɔgɔnkɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye docteur Seku Male ale ni ne ye fɛn camanba kɛ ɲɔgɔn fɛ Welesebugu hali ni Ala y'a kɛ bi ne garijɛgɛra CNT la mais an bɛ ka continuer ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Mumu Tarawele ninnu n b'olu bɛɛ fo n'ale bɛ Fana ani Adama Danbele olu bɛ Sikaso ani Moro Sidibe an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantonya na vraiment a ka nin émission in diyara n ye aw mɔgɔ kɔni jɔra an na kuma ɲɛfurakɛ ko kan hali n'a ma ne sɔrɔ n bɛ maaw sɔrɔ ka di aw ma minnu bɛ kuma ɲɛfurakɛ ko bunnakun kan hakɛto bɛ nin na salala Mamadu diyara n ye filɛlimɔgɔw an bɛ aw fo ka aw waleɲumandɔn an b'a ladɔnnɛ k'a fɔ baro kɔnɔna na kuma caman fɔla ayiwa kuma caman mun ni o bɛ nafa di an bɛɛ lajɛlen ma o de la an tɛ segin a fɔli la janto yɛrɛ lakɔrɔcogo ka ɲi tulo kunnandi bɛ mɛnni kɛ aw bɛ ka M7 télévision lajɛ an fana bɛ bɔlɔlɔ kanal sanfɛ n'o ye Facebook ye M7 n'aw taara a y'a lajɛ a ye segin k'a lajɛ walasa ka se ka faamuya kɛ waati bɛɛ n'aw taara yen a bɛ nin jɛmukan sɔrɔ yen nɔ a fana bɛ ka an lamɛn radio Emergence FM sanfɛ an bɛ o lamɛnbaaw fana fo k'u waleɲumandɔn maa minnu ye ne dɛmɛ ka baara in laɲɛnɛmaya walasa ka se ka lase aw ma n ka foli b'o olu fana ye komi cɛw ka cɛsiri n'u ka timinadiya la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn sigili wale ma kuma wɛrɛ kan ayiwa ka sanga kɛnɛya bɔnnakun ma aw k'an bɛn